Che. Gimana ini kira sengnya kon? Ne bato. Fantanta la te sengewa. Ni fentiku. Ete feka senge. Ina fentiku yini la. Iboli ye fasai. Ukon mano kon. Ibadu. Ma. Atakara furula. Basi tu. Kai. Ba. Yam. Kadni ka masala ite kusube. Ayo. Basi tala. Uye kusebe. Lo ya so tikina. Basi wa. Ne bato ma utifui. Oera de kaka. Ni kopi. Ujara ni kusube. Ba. Wakati chama. Ni bensi ka miri. Memiri fen chama na. Ni rebenyere nyini ngoba. Yalma fari benena wa. Walma mundu benena. Ne bato ko fava. Ini fache ka jajire jalani baji. Banatila. Mungera. Ba. Nini makadi to ya mina. Ne bensi ka miri o. Nene ni efene jara tento. Ba obe songa fusa ko sobede. Nere be miri jiye mo dodo. Me hakili jagabo fuka dese. Ne ma don no ya soro. An sisan bi bogotigu. Nan ba don ka fo. Kuni ni fa fana jara. Ko bi se ka doniya bari lase mogoma. Ika aramadiya konnana. Sabla. Ka damne lawalela. Kana se fo bima. Ma ba ba fo ko. Bantu. Yine. Ne buton. Chila. Yine. Sabali. Mbela. Foi tenena ba. Muisro. Ba foi. Ay fengo ni soro etitaw. Wale ba. Ile mina bondala. Chale midi. Nyine. Ba. Sabali. Eta donga vuko muko jugu bese ka bui fasola. Ka tugune fo fichera la. Eto donde. Eto don. Jango musomani. Nyine. Eta roko muko kilema jugu bese ki sokono jugu. Eto donde. Eta donga vuko muko munu ka bese ka muko wajira ka nyami ikofa ka toro ite eto kala mode. Sabali. Ba anula
laba. An laba. Sunu Nam. ningal do bene feka kela akadi kan jabi yalaw e baru ki to yala Aish. walma ko higane to yira marade fendo bi fikol to hakila I maludun o tena maludun ne o ibak masuluduni musuate chanchan polong no kuma be e senteja ne bok ma kena fe tan tugoya egle nak mine ba furwa muso yala kala ba fika don o che kuma be dabe dala abe ko nsin rolo bela o tem su dame fiki basiki ika to rokeli Ni yok man. o ta bane de Ma, Ndi. ne fɛ k'i ɲininka. Ndasite. Ne ko, fɛn jumɛn de nafa ka bon denmisɛnnin ma a ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ? Sabari. I ka nin ɲininkali diyara n ye kojugu. Ka d'a kan. Ɲininkali nafamaba don. Fɛn fila de ka ɲi denmisɛnnin ma ɲɛnɛmaya la. N'a b'a dɛmɛ a ka ɲɛnɛmaya tagabolo ɲuman na. O fɛn fɔlɔ o ye maakɔrɔbonya ye. Sabula an ka dugu maakɔrɔw de ye dugu nguloma ye. Ka d'a kan an bɛna fɛn o fɛn sɔrɔ yan an bɛna sɔrɔ an ka maakɔrɔw de y'o dilan ka bila an ɲɛ. E denmisɛn min ma n'i ta kɛ maakɔrɔba bonya ye. Hali ni e kunkan ko kojugu sera dugu kɔnɔ o maakɔrɔw de bɛ wuli k'u jɔ k'a fɔ ko karisalakaw ka cɛnin tiɲɛ don maa sɛbɛ don wa a bɛ maa bonya. Mun y'a las'i ma? Maakɔrɔbonya. Maa kan k'i janto maakɔrɔ la dɛ. A fɛn filanan ko den musomannin b'a ka mara ta a ba yɔrɔ. Ba ni den musoman dun b'a ka mara ta a ba yɔrɔ o b'a yira ne la k'a fɔ k'an bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ aw de la ne ka denmisɛnnin hakilina la an baw b'anw mara o ye tiɲɛ ye nka ne bɛ fɛ ka kuma min fɔ ba ni n donn'i gasi la i bɛ yafa n ma k'an to denniya ye ayi i ma don gasi la kuma n'a fɔcogo don an b'an ka mara ta an baw yɔrɔ o ye tiɲɛ ye nka ne y'a sɔrɔ k'a fɔ ko an baw fana b'u ka mara ta aw de yɔrɔ o ye tiɲɛ aw minnu y'u furu cɛ ye kosɛbɛ o b'a yira ne la k'a fɔ du bɛɛ lajɛlen ye fa de ye bɛɛ bɛ fa de ka mara kɔnɔna na yalima an bi bogotigiw an b'a dɔn k'a fɔ ko nafa baden de bɛ i n'i fa ka kumaɲɔgɔnya la e ka gɛrɛ i fa la k'i fa hakilina dɔn k'a miirina dɔn k'a ka tabiyaw dɔn k'a sɔnko n'a bankow dɔn k'o bɛ se ka nafaba de las'i ma i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na nin ko in kɛlen don ka ne miiri janya bi dɛ ba ni ne dun ko ko n bɛ n ka mara bɛɛ to maa kelen ka bolo kan ko n ma gɛrɛ e fana na k'e kɔnɔta ɲini k'o dɔn ne ma da la n'o ye ne ma ko ɲuman ye dɛ ne ka denmisɛnnin hakilina la ne n gɛrɛla i fana na k'i ka hakilinaw ɲini k'olu dɔn k'i ka tabiyaw ɲini
i sɔn ko ni ban ko ɲini k'u dɔn i diyaɲɛ ko ni lagosi ko ɲini k'olu dɔn ne hakili la o bɛ ne fɛnɛ sana yɛlɛ dɛ ne dun fana m'o kɛ ba sini ma sinikɛnɛ ma ne furula ka taa sigi cɛso ba yalima ne bɛna se ka kɛ furumuso ɲuman ye cɛ ma wa n bɛ miiri yalima ne bɛna se ka kɛ muso suturalen ye min b'a furu kɛ sutura furuso kɔnɔ wa ne bɛ miiri ba n tɛ miiri bi la n bɛ ka miiri sini de la yalima ne bɛna se ka n cɛ sutura i n'a fɔ ko maa ye e sutura cogo min wa sabali bonya bɛ ne kan danaya bɛ ne kan ne de ye wolo sufɛ ka dugu jɛ bɛɛ b'o dɔn nka e tɛ hala sira kan dɛ e tɛ danbe sira kan e bɛ ka sira min taama nin tɛ ne ka sira ye e bɛ ka sira min taama nin tɛ ba ka sira ye mun kɛra kana mɔgɔw ka danaya bɔn man kan ko la dɛ e bɛ sira min kan nin ne ba tun ye nin kɛ a tun tɛ bi sɔrɔ e tɛ se ka sigi bamuso kɛrɛfɛ gabugu la o k'e dege musoya baaraw la fɛn bɛ bɔ ka taa kɛ diɲɛ yaala ye hey hey baasi tɛ n'i ɲɛ tugu ka yɛlɛ k'i jɔlen sɔrɔ i ma taa gabugu la n'i ba ta tɛ gabugu kan k'a bɔ yan ne ka ɲɛ tugu ka yɛlɛ ka tɛgɛ ma se gabugu la n'i ba ta tɛ ka na bila jari bɛ den ne ma tɛgɛ sigi nin kan a bɛ ne malo e ba mana bɔ e bɛ bɔ o tuma aw de bɛ fini k'a ka du kɔlɔsi aw ya ayi ne ka bɔ o ka bɛ cɛ ma nka maa si tɛ kɛ du kɔnɔ du kɛcogo lajɛ a kɛcogo lajɛ dunan mana fan kɔ a bɛ kɛ cogo di jɔn m'a bisimila i ba talen filɛ nin ye k'a bɛ kuma jumɛn n ka kibaruya dɔn n man'a sɔrɔ so e fɛnɛ kɛrɛfɛ tɛ han ni mara ma bɔ ne la dɛ wa i bɛ sira min kan nin tɛ ne fɛ k'o f'i ye i k'i yɛrɛ kɔlɔsi i yɛrɛ la i ka don i den musoman de i bɛ yan bi waati kunkurun dɔrɔn de don e ye yan du den tɛ yan du sigibaga ye i ni min bɛ bɔ yan i bɛ t'o de yira cɛla la kana sɔn ka bɔ n jogo kolon i faso la i sigi yiri kɔrɔ mɔgɔ bɛ sigi fo yɔrɔ min i ka kɔrɔfɔ faamu bi ta tɛmɛnen kɔ la n kana na fɔ i ko so n'i ma ɲɛ k'i bɛ taa yɔrɔ la i b'i sara n'i ba nana n'i ye ba ɲininka sisan a t'i taa yɔrɔ dɔn ne kɔni kɛrɛfɛ tɛ a faamuna jiri dɔ an ka min a fɛn filanan den cɛnin i kan ka baara de kɛ k'i cɛsiri ka dusu ta ka mɔnɛ bɔ i yɛrɛ la ka mɔnɛ bɔ i ka dugu la ka mɔnɛ bɔ i kabila bɛɛ la n den i tulo ma jɔ dɛ e
kulo tɛ kɔnɔni dɔ kasi k'a na sofurukun na. Ayi. Ne kulo t'o la. Ne kulo b'a la. Kɔnɔni bɛ k'a fɔ ko se tɛ fantan ye, dabali tɛ fantan ye. Ko diɲɛ tɔgɔ cɛsiri so dɔkɛbali niyɔrɔ t'a la. I cɛsiri de i ka baara kɛ, i kana siri mɔgɔ si la i ka ɲɛnamaya la. Wa ŋunuŋunukan minnu ni kalokan minnu bɛ ka fɔ i jija olu kana dankari k'i ka ɲɛnamaya la. Ma, i ni ce. N ye caman faamu. O diyara n ye. N ka duwawu b'i ye. N bɛ taa Nankɔrɔ. Ka sigi ni ɲuman ye. Yalima ne bɛna se ka n cɛ sutura i n'a fɔ ko maa ye e sutura cogo min wa? Yalima ne bɛna se ka n muɲu n cɛ ye i n'a fɔ ko maa muɲuna e ye cogo min wa ba? N bɛ miirila o de la. O de kama n ko n bɛ fɛ ka gɛrɛ i la ka masala n'i ye n fa yaasa i ka n bilasira. N ye denmisɛnnin ye n tɛ ko dɔn. Ne Batɔgɔma. Dugumaw bɛ kɔrɔfɔ min fɔ tiɲɛ don. A ka jugu n'o tɔ bɛɛ lajɛlen ye. Ka d'a kan maaw b'a fɔ ko ne ka fɛnni ko Sunjɛ ka fɛnni. N bɛ ne wele de, u bɛ ne denmuso wele ne yɛrɛ ɲɛna ko Sunjɛ ka fɛnni. Dɔw wɛrɛ tɛ koyi. Sabula e ye o ye kumabaw de bɛ bɔ i da. E ye o ye kuma bɛ bɔ i da min ka girin ni i yɛrɛ ye kosɛbɛ. Nka o tɛ balan na.